bi ami alamsa ju kalo klimuga samba fla ani mugan saba o mun so golendo ana malik kuna funi bololo sirofe ama fawni ya tumo bismillah ka kuna funu keneka anga jamana constitution faloli kalata o bara o temele ko fe min kera juin kalo klita an shigin samba fla ani mugan saba anga jamana fanta an nani bela jaralin fe anga jamana furacha fanga nyemoni oli autorité de la transition e olu koni bara o bloda wala sa élection mi say ka be fo munu manko municipal législatif ani présidentiel anga jamana assemblée nationale olu koni nyefolike wakati jama kun ko fe uya yira ka fo kata samba fla an tan saba katabla samba fla ani tan shigina ko wari do tumbola min kumna do mado ka formation da feni abe fo olu ko personnel administratif et l'institution parlementaire ko olu koni oko formation o wari koni tunna tato komado ala tuno to komado ala wanyere te kasoro akofanala uye ayira ka fo ko wari mi koni tunkanga jigi assemblée nationale kono ko o koni o maye sanduru laban fole konna o konna je kalo klinani temeli femi ka doka fo nyoko yido ko ni temena anga jamana ministre minyeshino des transports des services techniques ani ministre des compagnies de transport public ko ni ka fara syndicat ka olu ko ni nyoko yido ke ka jeteminali do ke ko kaye ka fo ko accident nunu ko ni sino isiraba ka kasarawi asababu ka cha nga o senfe uye shariata ani flasigi singa wala sa BBC ka o patu wala sa doka bo siraba ka kasarola nga o ko ni kofe femi population ni o ko ni sigidala mawe olu ko ni meka siga sharia nunu koni batuli kula je kalo kle duru temele samba fla ani mugani saba femi ka do fo bataki do kon ale ku nyeshime anga jamana chama chefanga nyama mani ale colonel Assimi Goitai bataki koni yere ale kon bola association sédateur do yoromi abe fo o mako songo shawara batu bataki yere konnala wenye folike anu ube wele dake kataka jamana nyama ani famama wala sa basigi obeseka nati gawo konna ani tombaktu marabulu konna chukoyamina we ajira ka fo ko la kana balia kon bega fiebla uka bara uchamana munu metalike ko sekoni donko ani mamunu meta yala ka yoro don munu ye duna na liuye ka dugu nyini ka do na fa uluma ko touristu ani socio économique ni ambore amita farikulu nyana jebina kunga kerengere ni yala bulula dola chini abfal mako basketball Dr Sekou Jango Keitani ali El Seba ali koni president o na kameki kambo fema foot president ya no fe ali koni ayira ka foko nyen ali ka kambo walima ali koni ye jate mine doke mi metalike fema foot ani basketi koni konna dekuna ko ali koni ye jate mine doke wa ko afura nyuma ani afere chamambe ali koni bulu ni ambore amita ko kanki wariyala amalion antu sukun kamileno kadaka ambalma musodoni ali Fatoumata Haidara ina sigiro tumbenido Angleterre ma ache ani a denfla kadaka siginyondo tume ubulu min koni alete gulu fima fe fiu atume unyangata akume toro chama ani de kunya chama la se uma kerenhirane la Fatoumata Haidara yere dono la kasangani Novembre kalo klita ani konoto samba fla ani mugani saba wakati mina chebora kata papio unyini wala sa ubesega bo oyoro la koni wala maka bo o jamana konna la kata sigiro were wala mina utiseka dikun koni soro yino chetale o papier yini no koni sinfe femi ka doga fo signyo ko minti gulfima fe fiu ale tasma bla Fatoumata Haidara kasola femi ka doga fo anade flashi koni oluma bo ala ni kera kasara jugubai femi ka doga fo ni wale koni kelen ko feni adamadi ni ngale infe ko menkera kasoro umanye yini ke akula kadaka moko mi fakala ale koni te golu jamai golu fima ni koni do ama foko alaka justice rendi Fatoumata Haidara alaka bada dali no ya ayiwa moko mini yeni wale kala alawe atiki kiri jen kono ya nyoni kasi kiyamama ayo nyire dan sike aw kabi kuna fonna mi tu mega nyafo aw adem so no balma so fe Mariam Diallo aw ni ci aw ala mel ko nyala aw kambe shinini alama bashike ni aw shila